sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Foli bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. An nisɔndiyalen don k'aw lasɔrɔ aw ka bi alamisa don novembre kalo tile 23 sanba 2023 tabali kunnafoni kɛnɛ la. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolokɔrɔ bi o de ye ninnu ye. Niger finitigilaka minnu kɛra sababu ye ka fanga dafiri olu ka ɲɛma General Abdrahman Tiani ale makɔnɔnen don sɔgɔmada in na Bamako. General El Hadj Agamu ale kɛra Kidal gouverneur ye min yɛrɛ sigira Mali gouvernement fɛ. N'a kun ɲininen don Burkina Kiriso fɛ ka sababuya kɛ a ye fanga dafiri waleya san 2015 Guillaume Soro ale seginna ka na Waga tarata don. Sɔni an bɛna Burkina jamanaden dɔw ka hakilina lamɛn nin koɲɛ ninnu kan. Sɔgɔmada in na Bubakar Mahaman Maïga ale b'an bolokɔrɔ min ni ale yɛrɛ ye lakanako dɔnbaa lajɛ ye Tombouctou a bɛna ɲɛfɔli kan ye Kidal ka bilali kan min yɛrɛ waliyara Mali finitigilakaw fɛ. Sɔgɔmada in na an bɛna segin kokura ka kuma kerecɛnw ka san yɛlɛma hinji kan min bɛ kɛ Kati n'a waliyara dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ tɛmɛnen in na. Ne kɔni nisɔndiyalen don parce que ɲinɛ pèlerinage la ne jama min ye vraiment ne se wala. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ bi alamisa don novembre kalo tile 23 san 2023 tabali kunnafoni kɛnɛ kan. Aw ni sɔgɔma kokura a y'aw bisimila. Niger finitigilaka minnu kɛra sababu ye ka fanga dafiri olu ka ɲɛma General Abdrahman Tiani ale makɔnɔnen don sɔgɔmada in na Bamako. Mohamed Danyogo bi ɲɛfɔli kan ye o kunnafoniya la. Bi alamisa nɛgɛ kaɲa 9 wagati mun ye Abdrahman Tiani ye n'ale Niger o cɛmancɛ fanga o ɲamaba ye ale a bɛ jigi Bamako kɔnɔna la. O la bataki min cira Mali ministre sombe Mali ni jamana wɛrɛ cɛla ko kunna a ye bataki min ci ka ɲɛsin lasigiden mun bɛ Mali kɔnɔna ma a y'a yira o bataki kɔnɔ k'a fɔ ko nin taama in Niger jamana ɲama fɛ ka na Bamako ko dɔwɛrɛ tɛ ko badenya taama de don wa taama min don baara u bɛna o kɛ o kɔnɔna la. O la sa hakilina jiginna b'a yira k'a fɔ octobre kalo tile 5 tɛmɛnen mun ye Niger yɛrɛ ale premier ministre n'o ye Ali Mahaman Zein ye ale bɔra taama na Bamako yan muna ani Shogel o ye ɲɔgɔn ye ani cɛmancɛ fanga ɲamaba ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye. An b'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw olu kɔni donnen kɔ Kidal u ka nin kumaɲɔgɔnya ani nin baara ninnu senfɛ mun kɔni ye lakanako ye o na kɛ kumaɲɔgɔnyaba ye ni jamana ɲama fila o ni ɲɔgɔn cɛ sabula an b'a yira k'a fɔ Mali ni Niger ka Burkina faraw kan olu bɛ kulu min tɔgɔ ko Alliance pour les États du Sahel kulu min n'ale kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ko mun ye bamaciya walew ye ko o kɛlɛ ni jamana saba o danfaraw la. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. General El Hadj Agamu ale kɛra Kidal gouverneur kura ye min yɛrɛ sigira Mali finitigilakaw fɛ. Nun Togo ni ale yɛrɛ ye jateminɛlikɛla ye lakanako binakun kan Mohamed Touré ye ale lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a bɛ ɲɛfɔli kan ye gouverneur kura General Gamu kan an ka lamɛn. Gamu ye an b'a fɔ a ma ko tamasɛki don tamasɛki min n'an b'a fɔ a ma ko Imerad mɔgɔw olu don. Gamu a bangela décembre kalo tile 30 1964 la ɲinaya san 50 ani 8 ɲɔgɔn ye ni jate kan ye. Gamu depuis san 6 Gamu taara a bɛ fɔ min ma Libi kɛlɛ min bi kɛ armée libyenne na n'an b'a fɔ ma ko Légion verte o ye kɛlɛkɛbolo ye jamana wɛrɛ maaw bɛ don min na a y'o baara kɛlɛ kɛ nka donc Gamu donna o la a san 16 a ye kalo 6 kɛ a taara Siri kɛlɛ la a ye Liban kɛlɛ kɛ nka Palestine gɛrɛfɛ a ye Tchad ni Libi kɛlɛ nka donc a bolo donna o la nka a y'o kɛlɛ kɛ. Rébellion min kɛra 1990 fo ka na se 1996 la Gamu nka donc a sera Mali kɔnɔ précisément en 1988. Gamu selen a bɛ fɔ min ma armée révolutionnaire de la libération de l'Azawad n'o ye jɛkuluba tun ye n'an b'a fɔ a ma ko AR la o ɲɛma tun ye Gamu en 1988
1994 conflit kɛra kɛlɛ kɛra ani Yad Agali cɛ. Yad Agali tun y'a ɲɛmaaba ye donc o farala ɲɔgɔn na faracogo cɛjugu la ani baraka kɛlɛ min wulila n'an b'a fɔ ko rébellion 2007 fo ka na se 2009 la o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ chargé à la communication ministère de la défense kɔnɔ Ibrahim Ag Bahanga ni a hakili b'a la a ye Kidal kan kɛlɛ wuli o la maa damani sara fɔ denmisɛnnin kelen sara la donc a kɛra gɛlɛyaba ye donc Gamu de bilala ko kɛlɛ in ka donc k'o kɛ fo ka se a dan na pour ka se ka nord donc n'a bɛ fɔ Kidal ka segin o la n'i ye jateminɛ kɛ opération min kɛra n'an b'a fɔ ko jigitugu n'o ye Bahanga ka yɔrɔw dilannen ye n'an b'a fɔ ma ko base militaire a ka ca ni 10 ye a ye kɛlɛ kɛ ka ta k'o bɛɛ gɛn ka bɔ yen jateminɛ kɛra k'a fɔ en 2010 précisément Amadou Toumani Touré tellement o jara a tun dalen b'a ma a b'a fɔ ko petit guerrier a b'a fɔ olu dumɛ ma grand guerrier n'o yɛrɛ ye arabu ɲɛmaa ye n'o ye bi an bɛ yɔrɔ min gouverneur ye Gamu o kɔnɔna na ATT y'a bila gɛrɛfɛ en 2010 ka kɛ chef d'état-major particulier donc adjoint ye a yɛrɛ gɛrɛfɛ Kuluba a ye baara caman kalifa la o nana bɛn mankan min kɛra en 2011 daminɛ na n'a hakili b'a la Libi kɛlɛ ka donc o nana o maa 2,000 fo ka se 4,000 ɲɔgɔn ma o bɔra Libi binnen kɛlɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko bɛ na ATT ye Gamu bila ka ta a ka se ka baara kɛ kosɛbɛ o ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan tendance 3 don 2 ka donc olu sɔnna k'o tɛgɛ di donc Amadou Toumani Touré ma jateminɛ kɛra k'a fɔ ka o baara in kɔnɔna na tɔw min ma sɔn olu taara ML aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An bena kuma Guillaume Soro ka taama kan Wagadugu n'a bɔra Bamako Côte d'Ivoire jamana ka nin premier ministre kɔrɔ in ale bisimilala Ibrahim Traoré fɛ min ni ale yɛrɛ Burkina furancɛ fanga ɲɛma ye o waliya in yera cogo di Burkinabew yɛrɛ fɛ walasa ka jaabi sɔrɔ o ɲiningaliw la an ka lasigiden Kader Traoré ka bɔ Wagadugu ale fasirika koɲɛ kan an ka lamɛn. Soro Guillaume ka nani Burkina Faso kɔnɔ ka se ka bisimila ka bɔ capitaine Ibrahim Traoré fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ka se ka ale ka Côte d'Ivoire denya ɲanamaya yira an mi wele ko citoyenneté ani ka se ka yira ko farafina gun tilebɛnfan denw bɛɛ kɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani ka se k'a to ale ka dan sigi a ka jagoya taama na min dabɔra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kabiri san 5 ɲɔgɔnna na nka nin taama na ka se Burkina Faso kɔnɔ fasodenw ka hakilinataw tɛ kelen ye an ka ale so ka ɲɛfɔliw lamɛn. faso ne bɛ n yɛrɛ ɲininka a nani bɛ mun ɲɛ Burkina ye a bɛ mun apporter Burkina ye ale ɲininkali na fana n b'a fɔ ko peut-être a bɛ se ka tiɲɛni don Burkina ni Côte d'Ivoire cɛ sabula o ye Guillaume Soro jugera Côte d'Ivoire ka condamné à perpétuité bon n'a fɔra ko Ivoire bɛ Guillaume Soro yala ka minɛ ka don kaso la an n'u y'a bisimila an fɛ je pense que ne ta miiriya la ko a bɛ fɔnya don an ka jɛɲɔgɔnya la a bɛ mun ɲɛ an ma ni ka fɔnya don an ni Ivoirien cɛ dɔrɔn tɛ ne ɲɛ t'a quoi. Félix Zongo ka fɔta ra Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ye Burkina Faso ka jabaraniso tigɛ olu ka jamana na yaasa mɔgɔw kana se ka Guillaume Soro filɛ u t'a kun ye. Ce qui est sûr a bɛ se ka kɛ sagasira fana ye min bɛ se ka kɛ u ka ɲɔgɔn faamuya a bɛ sɔgɔ ka dugu kɔnɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ fana olu fana y'i Blaise minɛ cogo min parce que a ye yɔrɔ la mɔgɔ y'a gɛn a taara o yɔrɔ la olu y'a minɛ bon an y'a ye fana ko Guillaume Soro nana Burkina ko Côte d'Ivoire président ye an ka chaîne tigɛ u ka dugu la canal sanfɛ bon ce qui est sûr a y'a tigɛ o a ma tigɛ o réseaux sociaux fana bɛ yen o a ti fɛ a ka mɔgɔ ka min filɛ nin o bɛ se k'a filɛ chaîne wɛrɛ fɛ o bɛ se k'a filɛ réseaux sociaux kan donc o fana t'a kun ye quoi i b'a to yen le ni min don sisan i fana bɛ sigi n'a ye. min ye Aboubacar Traoré ka hakilinata ye Guillaume Soro natuma le Burkina Faso o le ka gwɛlɛ dɔɔni furuku min bɛ Burkina Faso ani Côte d'Ivoire cɛ o ye gwɛlɛya dɔɔni ye ale ka nako senkɔrɔ. An bɛ se k'a fɔ ko de vue ko gbɛlɛn tɛ vu que ale nana waati min na nin a nana sɔrɔ Côte d'Ivoire ni Burkina cɛ furuku cayara dɔɔni gendarmes mun ye frontière tigɛ olu ko bɛ sen na ani Alassane Daba an ka politique ko mun na ale fana bɛ sen na olu ye ko ni gbɛrɛma yɔrɔ ni anu sera k'a to a nana ka na an ka jamanatigi ye ka se ka kuma n'a ye ça veut dire que Burkina an fana ɲinɛna ko dɔw kan sinon mandat d'arrêt tun b'a kan yan yɔrɔ an fɛ mais n'i y'a ye o m'o kuma fɔ o y'a to a nana je pense que anu fɛ an ma kɛ kojugu ye et je pense que Ivoiriens fana tɛna na kɛ kojugu ye. Lon nataw ra an bɛna se k'a lɔn Guillaume Soro ka nali Wagadugu kɔnɔ a ye gwɛlɛya min don Côte d'Ivoire ale ni Burkina Faso cɛ nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An bɛ taa ni kunnafoniya ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ
fɛn min ye Israel ale ni Hamas ka koɲɛw ye. A yirala k'a fɔ ko jigi tɛ se ka sigi k'a fɔ ko dan bɛ sigi ni kɛlɛbolo ninnu na tile 4 kɔnɔna na walasa dɛmɛwaleyaw olu ka se ka se Gaza ma. O ye jateminɛli ye min lasera arabadenw baɲumankɛtɔn caman fɛ an ko min ma ko ONGw minnu yɛrɛ b'a laɲini dan ka se ka sigi ni kɛlɛ ninnu na. Mariam Tarawele bɛ o kunnafoniya walawala. Nin tɛ labɔli kɛ wa a nafa man bon min dɔ bɛ tali kɛ bunadamaden ju sariyaw kan. Paul O'Brien ale min ye duniya keleyatɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don bunadamaden hakɛw la tɔbɔtɔli kama n'a bɛ wele ko Amnesty International ɲɛmɔgɔ ye nin fɔ. Min kɛra u ka bɔlɔlɔ lajɛrɛ dɔ senfɛ n'o ye video conférence ye. Baɲumankɛtɔnba minnu bɛ wele ko Handicap International, Médecins Sans Frontières ani Médecins du Monde olu tun b'a kɛnɛ kan. Fo ka taa se kuluma min sigilen don duniya denmisɛnninw lakanali kama n'a bɛ wele ko Save of Children. Israel ani Hamasi finitigijɛkulu sera ka bɛnkan sɔrɔ kunu araba. Bɛnkan min kɛra walasa ka se ka Israel jamanadenw minnu minɛlen don bande Gaza la labla ani fɛnɛ ka fara Palestine jamanadenw kan minnu fɛnɛ minɛlen don Israel jamana finitigiw fɛ ko ka falen kɛ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka mɔgɔ sɔrɔ cogo min na. Ko n'o dɔ bɛna da baɲumankɛtɔnw olu ka baaraw ɲɔngirili kan n'o bɛ wele ko pause humanitaire. I n'a fɔ a hakilinaw kunnafoni dira cogo min na Qatar jamana fɛ. Ale min ye jamana ye min bɛ kɛlɛban kunna fan fila ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛnkan in ka se ka bolonɔbila. A kun dɔ de kɛra ko ka se ka dɛmɛ don joona. Baɲumankɛtɔnw olu ka dɛmɛ telima labilali siraw kan n'o bɛ wele ko aide humanitaire et d'urgence. Minnu baaraw bɛɛ lajɛlen balannen don nin waati in na ka sabu kɛ Palestine dugukolo lasɔrɔli gɛlɛyaw ye. Yɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ka bɔ baɲumankɛtɔnw ka bolo kan u ka dɛmɛw latɛmɛli sira fɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ jiko, kuranko ani tajiko fan fɛ. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di, a bɛ jamana kiban kunnafoni di, a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di. Ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn, an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn, an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. A ka ca ni dɔgɔkun kelen ye bi Kidal bilala Mali jamana ka bolo kan. Bubakar Mahaman Maiga min ni ale yɛrɛ jateminɛlikɛla ye lakanako binakun kan ka bɔ Tombouctou. Ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye lakanako lahalayaw bɛ cogo min na ka kɛ ni bɛr minɛni fo ka taa se Kidal ma. An k'a lamɛn Aluseyini Alaji ale ka kuma galama la. ber kelen kɔfɛ kalo damadɔ kɔ Mali armée donna Kidal. Wa ya kunnafoni mɛ tuma min a ko kɛra yɛrɛ bolo cogo jumɛn? Sanu ka don Kidal yɛrɛ Sardasiw donna Anafif u donna Tesalit. A kɛra ne bolo nisɔndiyaba ye parce que jamanaden foyi tɛ bi min man kan ka nisɔndiya Sardasiw ka don Kidal parce que a bɛ san 10 bɔ Mali Sardasiw ani Mali fanga a foyi tɛ Kidal kɔnɔna na. A bɛɛ bɛ banbanciw bolo u b'u ka sariyaw lasigi u bɛ ka fɛn san o san indépendance de bɛ fêter i n'a fɔ ko jamana fila de bɛ an ka dugu la. Sisan Sardasiw dɔnna vraiment n bɛ Ala tanu n bɛ barika da Ala ye ka barika da Sardasiw ye nin baara min kɛra. Donc an b'u fɛ an b'u dɛmɛ ni duwaw ye ni an ka hakilinata ye an bɛ fana jamanadenw bɛɛ wele pour que bɛɛ k'i ka hakili ta ka ɲɛsi Sardasiw ma i ka duwaw ni i ka sira dɔn ni fɛn bɛɛ la. Bi e fɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka latigɛ walasa Kidal ka kɛ i n'a fɔ dugu tɔw ye? Fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ u ka nɔgɔn. Kidal bɛɛ tɛ parce que banbanci ninnu unu bɛɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc dugu kɔnɔ cɛkɔrɔbaw bɛ limamu bɛ parce que mɔgɔw bɔla ka bɔ dugu kɔnɔ ne hakili la u bɔra u siranna kɛlɛ ma basi ka n'u sɔrɔ kɛlɛ in na. Sisan kɛlɛ banna dugu minɛnen ko jamana fanga yɛrɛ ministère de réconciliation ani ministère tɔw u bɛɛ de kan ka wuli ka taa mɔgɔw ɲini minnu taara Algérie minnu bɛ kungo kɔnɔ dɔw bɛ u ma bɔ yɛrɛ u man jan Kidal yɔrɔ ninnu na. Donc u ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ u ka imamu bɛ u ka leaderw bɛ a caman sigilen filɛ nin ye Bamako. Donc u kan ka kuma mɔgɔw fɛ pour que olu bɛɛ ka taa
yɔrɔw la ka taa mɔgɔw cɛ u la faamuya ko Mali sardasiw na to Kidal a ma dabɔ kan mɔgɔw fagali kama a ma dabɔ kana mɔgɔw tɔrɔ ni min sen t'a la foyi tɛna o tigi sɔrɔ parce que Mali sardasiw Mali armée bɛɛ ta de don siya bɛɛ b'a la jɛman b'a la fiman b'a la bamanan b'a la tamasɛku b'a la larabu b'a la kɔrɔbɔrɔw b'a la a bɛɛ b'a la fulaw b'a la donc mɔgɔ man ka siran i ka sardasiw ɲɛ parce que sardasiw olu ye anw dɔ ye mɔgɔ tɛ Mali jamana in kɔnɔ min joli tɛ sardasiw la donc fɛn fɛn mana sardasiw sɔrɔ a kan ka bɛɛ sɔrɔ donc o kosɔn mɔgɔw kan ka segin ka na u sigiyɔrɔ la ministre y'a fɔ cogo min na mɔgɔw donc jamana yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ ka mɔgɔw dɛmɛ parce que ni bolila i bɛ fɛn bɛɛ tu kɔfɛ peut-être n'u seginna ka na hamina caman b'u la donc fɛɛrɛ kan ka ɲini o fana la pour que dɛmɛ ka se u ma u ka sigi u ka yɔrɔw la u ka lakana i n'a fɔ ko région tɔw bɛɛ lakana cogo min na banbanciw kɔni y'a fɔ ka kuma la ko olu bɔra nga olu bɛ t'u labɛn e fɛ armée kan ka fɛɛrɛ wɛrɛ jumɛn de latigɛ walasa dugu minnu kɔni lakananen do bi o maaw kana se ka tiɲɛni k'a ko la kɛlɛ tɛ dɔn kelen ye parce que fɛn min kɛra Kidal an b'a fɔ ko match de do mɔgɔw bɛ se ka boli u taara n'u ka fanga bɛɛ ye fɛn mun sɔrɔ an kɔni m'a dɔn parce que an t'a dɔn fɛn min kɛra Kidal mais an b'a dɔn kɔni olu fɔ t'a la k'u taara n'u ka fanga bɛɛ ye o la Mali sardasiw man ka taa u da ka sunɔgɔ u kan k'u hakili sigi ka fɛɛrɛw tigɛ k'a dɔ u bɛ se ka bɔ yɔrɔ bɛɛ sisan u yɛrɛ fɔ t'a la ko sisan kɛlɛ de wulila k'a daminɛ to de filɛ nin ye donc sardasiw kan ka vigilance redoubler pour que surprise wɛrɛ kana kɛ parce que ninnu bɛ yɔrɔ min na bi n'u y'a sɔrɔ ka don yɔrɔ dɔ la dɔrɔn tiɲɛni bɛ sɔn ka kɛ o de kosɔn an dalen bɛ sardasiw fana la Hashimi y'a fɔ ale ka a ka discours kɔnɔna na ko Kidal minɛnen ko ratissage bɛ continuer mɔgɔw bɛ ɲini taara dugu yɔrɔ o yɔrɔ la donc surveillance de kan ka caya sisan pour k'u kana janfa kɛ ka taa bin mɔgɔw kan k'u faga si ou bien ka taa sardasiw surprend ni lakana ko kuma fɔra jango lahalaya mun bɛ Mali kan a bɛ tɛmɛ san 10 kan san ni ye Ber walima Kidal ko fɔ dɔrɔn taamasiyɛn dɔ mɔgɔ ma ayiwa bi Kidal ni Ber minɛna a bɛ se ka nɔgɔya jumɛn de don lakana ko la Alusɛni Alhaji mɔgɔw kan ka fɛn kelen de dɔn an bɛ ka fɛn fɛn ɲini développement ko in taasira ko in fɛn bɛɛ a si tɛ se ka sabati ni lakana tɛ ni sécurité te mɔgɔw kana k'u hakili la ko an bɛ se ka taa ɲɛ a tɛ se ka kɛ sisan ni dugu Ber ni Kidal ani dugu tɔw minnu tɔra u bɛɛ ka minɛ ka lakana ka ɲɛ wala partenaires bɛ se ka na mɔgɔw bɛ se k'u ka fɛɛrɛw tigɛ ka baaraw kɛ pour que dugu ka taa ɲɛ développement bɛ se ka daminɛ parce que développement a kɔrɔ de ye sécurité tɛ yɔrɔ o yɔrɔ développement tɛ se ka nati ni welewelemada kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ bolo ka lase maliyɛn bɛɛ ma minnu bɛ yan ni mun bɛ jamana kɔ kan i bɛ jumɛn de f'u ye welewele kan min bɛ ne fɛ fɔlɔ o ye de ka fɔ banbanciw ani Mali gouvernement u ka na u sigi parce que bɛɛ ko k'i ye Mali de bɛɛ ko k'i bɛ hɛrɛ ɲini Mali de ye donc kɛlɛ man ka don u cɛ la peut-être a bɛ se ka kɛ sɔsɔli dɔ de kɛra ou bien ɲɔgɔn faamuya bali de nana u bila setane fɛ kɛlɛ in daminɛna mais olu yɛrɛ man ka Mali sardasiw bali u ka don Ber ani Tesalit ani Kidal parce que Tesalit ni Ber ani Kidal bɛɛ ye Mali dugu dɔw ye donc jagoya de don n'olu sɔnna ko Mali dugu de don k'a fɔ ko Mali fanga tɛ dɔ ye o fana tɛ bɛn parce que Mali ka dɔn ko ale de ye fa ye ale de ye ba ye den bɛ se ka fili mais o t'a to k'i k'a bila ka taa yɛrɛ ma donc u k'u wele u ka kumaw fɛ ne ka welewele filanan o ye mɔgɔw minnu parce que bi ni ye WhatsApp ta kuma minnu bi ka fɔ la kuma juguw de don minnu t'a to mɔgɔw ka bɛn mɔgɔw ka segin yɛrɛ ma mɔgɔw k'u ka kumaw jateminɛ kuma dɔw bɛ yen minnu man ka fɔ jamana kɔnɔ pour que ka na ni hinɛ ka na ni bɛnbali mɔgɔw cɛ la mɔgɔw bɛɛ ka dɔn jamana wɛrɛ tɛ anw bolo ni Mali tɛ an bɛ se ka dimi a kɔrɔ an bɛ se ka dimi autoritéw kɔrɔ mais autoritéw bɛ tɛmɛ anw yɛrɛ bɛ tɛmɛ fɛn min bɛ to min tɛ tɛmɛ o ye jamana de ye. An bɛna kuma kokura sɔgɔmada in na kerecɛn katolikiw olu ka hinji kan min bɛ waleya kita n'a b'a ta ko 52 na min yɛrɛ waliyara dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ tɛmɛnen in na kita san o san maa caman bɛ fara ɲɔgɔn kan
walasa ka se k'u sen don katolikiw ka nin ɲɔgɔnye ba in na. San o san maa caaman be fara ɲɔgɔn kan walasa ka se k'u sen don katolikiw ka nin hinji in na Mali la. George Atino ye faseri k'a kan. Ala kelen min bɛ balo la su tɛ tile tɛ sanga ani wagati bɛɛ. Amen. Deli kuncɛlen kɔ jama kelen k'i kanbɔ k'a fɔ ko ami u ye tasuma di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ ka kulu sira minɛ. Ni jamakulu bɔra ka caya kosɛbɛ ka na pèlerinage kɛnɛ kan o mun babu bɛ sinsinni kɛ malidenw olu ka tilenya kan kunkilenna kelen jamakulu kelen hakilina kelen kɔnɔna la. I n'a fɔ diinɛko minisiri Mahamadu Kone ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. O ye min yira an na o ye Mali ka bɛn a n'a ka kelenya diinɛw ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka jamana lafiya. Silamɛw, kerecɛnw ani laadatigiw u bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na ka adamadenya kɛ k'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ka diinɛ kɔnɔ e mɛ ka diinɛ tana tiɲɛ awa e ma don dɔ nin fana gasi la. U y'a kɛ ka yira an na kɛcogo la min bɛ hakilima sɔn ka maliyɛnw don da kelen fɛ k'o bɔ da kelen fɛ hali ni o tɛ hakilina miiri kelen na diinɛ na mɛ o kan ka kɛ hakilina miiri kelen na jamana jɔra. Ita pèlerinage o ye cogoya ye maa caman fana bolo ka na I dusuma kasi cogo min na u ka laɲiniw bɛ se ka sabati. Dɔw fana I n'a fɔ Sabini Siribe olu ka laɲini kɔrɔmanw sabatira olu bɛ na waleɲuman dɔn kɛ ani fana ka sɔrɔ ka laɲini wɛrɛw fana waleyali olu ɲini. Ne marchera kun min na sabula ne ka bagi san ne nana Bamadansenu fɛ yen ne y'a ɲini a fɛ ni ne bagi sɔrɔ n san fɔlɔ ne bɛ marcher tuguni ka na ne bɛ marcher ka na a bonyamasegin kɛ a ye donc dara la fana k'a fɔ ni marchera ɲina tuguni ka na ni ye fɛn o fɛn ɲini a fɛ a b'o nɔgɔya n ye o de la ne marchera ka na wa ni bonyamasegin fɛnɛ la n bɛna layidu wɛrɛw ta a ye ani tuguni ka laɲini wɛrɛ k'a ye a k'olu nɔgɔya n ye fana. Pèlerinage tako 52 mun kɔni kɛra ɲina o labɛn o tun bɛ Mopti diocèse de bolo. Jama kɔni bɔra ka caya wa maa minnu nana kɛnɛ kan olu fana y'u ka sewa jira ka kɛɲɛ ni kow taabolo ani pèlerinage yɛrɛ labɛn cogo ye I n'a fɔ Daniel Dambele ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. Vraiment ne kɔni nisɔndiyalen don parce que ɲinɛ pèlerinage la ne ye jama min ye vraiment ne se wala donc parce que n'i y'a jateminɛ jamana a ka gɛlɛn donc ne ka hakilina tun ye n ko mɔgɔw tɛna caya ɲinɛ mais o bɛɛ n'a ta donc mɔgɔw cayara kosɛbɛ sura yɛrɛ n'i y'a jateminɛ kulu fara donc fo mɔgɔw taara sigi fo sanfɛla la donc o kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye an bɛɛ bolo donc sura merci ɲuman tɛmɛna donc liturgie ɲɛna donc fɛn bɛɛ ɲɛna vraiment o de ye ne ka hakilina ye. Pèlerinage tako 52 kɔni kun cɛra hakilisigi kɔnɔna la kerecɛnw bɔra kosɛbɛ ka caya ka na nin kɛnɛ kan wa u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ san wɛrɛ I n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na san o san Kita. George Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako. An bɛ taa ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ye Siyaka Tarawele bɛna minnu lase an ye. Serantolantan ko kun kan kafu farafinagun serantolantan ɲɛmayaso ka clubu ka ɲɔgɔndanw bɛna daminɛ minnu bɛ ɲina saison 2023 2024 ko fɔ phase de poule ko don kɛrɛnkɛrɛnnena coupe de la confédération phase de poule Mali tɔgɔ la stade malien de Bamako bɛ yen kari nata novembre kalo tile 6 san 2023 in na Congo Diable Noiru bɛ stade malien de Bamako bisimila stade malien de Bamako degeli karamɔgɔ Sekou Sek n'a bɛ wele Bako y'a yira ko labɛnniw tagabolo ka ɲi. An ye labɛnw sabati depuis un certain moment an b'a dɔn déjà k'a fɔ an Diable Noir de kan ka jouer an kan ka labɛn fɛn fɛn kɛ notre côté sur le plan tactique sur le plan technique an y'a bɛɛ kɛ les joueurs sont prêts ils sont conscients mun bɛ k'u kɔnɔ u b'a dɔn fɛn min don fɛn nɔgɔman tɛ an ka baara ye mun ye ka joueurs préparer u k'a dɔn k'a fɔ ballon-tan diɲɛnatigɛ fɛn foyi tɛ yen n'i bɛ fɛ ka kunkɔrɔta nin tɔgɔ sɔrɔ a la k'a bɛ kɛ lafiya la parce que n'a kɛra lafiya la b'i kunna ko laban t'a la. Ka sanga ni gɛlɛyaw ye minnu tun bɛ tɔn kɔnɔna na i n'a fɔ serantolantana ko Sekou Sek ye jigisigi kuma fɔ. Effectivement bolo depuis an ye kafu in daminɛ hakili la dɔw de farala kan c'est vrai que wagati dɔ la gɛlɛya kun b'an kan poste dɔw la alhamdulilayi bi o poste ninnu comblé la joueur caman y'a ka retour kɛ dɔw kun bananen ninnu nana donc u ye groupe de jeunes je pense que an ka renfort dɔ nin b'an na pour
pour que ka se ka taa match in kɛ to. Bako Sek ma tigɛ a ka tɔn na n'o ye Stade Malien de Bamako ye. An ye écho caman mɛn Diable Noir kan mɔgɔ dɔw ko Diable Noir bɛ Congo i n'a fɔ Stade bɛ Bamakɔ yan cogo min na. N'u bɛ jouer terrain bɛ fa que c'est l'équipe du peuple bɛɛ bɛ bɔ ka t'u soutenir. Donc je pense que an m'an préparer au camp. An yɛrɛ b'a dɔn n'an taara adversité bɛna bonya kosɛbɛ. Hakilina jiginna kafu ka club ka ɲɔgɔndanw na ɲina. Stade Malien de Bamako ni AS Real de Bamako de tun bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa. Real tun bɛ ligue la nka ale bina a ma se ka don a phase de poule la. VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don. Wati sera ka maliden dɔw lamɛn an bɛna ni jɔrɔna ko min mana kɛ u la jango an bɛ waati min na i ko sisan. am sɔgɔma VOA Afrique tɔgɔ Musa Sisoko ne kɔni kontanen dɔ bi ta kɛra content dan de ne bolo sabula Mali kɔni ale kɔni ye Kidali mina Kidali bɔra Mali bolo a ka ca ni mɔgɔw b'a fɔ ko san tan kɔfɛ Kidali tɛ Mali bolo a ka ca ni san 30 ye a ka ca san 30 Kidali tɛ Mali bolo ni Asimu nana Kidali minɛ k'a kɛ Mali ta ye bi Maliyɛnw an yɛrɛ fana hakili kan ka yɛrɛ sɔn sa dɛ yala o président politicien jumɛn de bɛ mun de bɛna se ka na Mali tɔ diriger sisan ɲɛma da n'o politicien bɛ Mali kɔnɔ bi ne kɔni ɲantɔ politicien na Mali kɔnɔ. VOA Africa barakɛla n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen jɔn y'aw bɛɛ ma an ka sɔrɔsiw les 5 colonels an'u baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani fasoden bɛɛ lajɛlen jɔn y'aw bɛɛ ma ka wuruki ka banban ka to a ma ka d'aw folikan ni caman b'a mɛn u t'a kɔrɔ dɔn mais yɛrɛya foli de don b'a ɲɛsin jamana sɔrɔsiw ma ka ɲɛsin jamanadenw ma jamana sɔrɔsiw jɔra jamanadenw jɛna ni gɛlɛya sugu bɛɛ n'i ko i b'i yɛrɛ fɛ o siraw bɔ man di dɛ fɛn jugu bɛɛ b'o siraw an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi n'i ko i b'i yɛrɛ fɛ a bɛ kɛ ɲɛna komi i ye kuma jugu de fɔ k'a sɔrɔ n bɛ n yɛrɛ fɛ o ye kuma ɲuman de ye mais diɲɛ kɔnɔ bi u bɛ wale mun ta k'a ɲɛsin ma i b'i yɛrɛ ɲininka n bɛ n yɛrɛ fɛ nin yala a kɔrɔ ye jumɛn de ye a kɔrɔ de ye e yɛrɛ ka k'i yɛrɛ fɛ e ka lafiya mais e ka lafiya o man di minnu ye olu bɛ e ka lafiya in de yɛlɛmɛ ka k'i bolo bɔnɛ ye yarabi ala k'an ka lafiya kɛ lafiya ye diɲɛ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ ye an bɛ ka mun laɲini sɔrɔsiw an b'aw fo aw ka baara ɲuman na jamanadenw an b'aw fo aw ka baara ɲuman na ka tila ka kangari gɛlɛn da politimɔgɔw ye aw hakili la ko mun tɛ se ka kɛ o kɛra an kɔni bɛ mun ɲini Asimi mana ka manda kɛ ka bɔ yen politimɔgɔ minnu bɛ na i mɔgɔ n'i y'i bolo don mɔgɔ jugu bolo k'i bɛ baara kɛ an ka jamana in kɔnɔ jamanadenw de b'i gɛn k'i bɛ fanga la. Salamu alaikum warahmatullahi VOA Afrique jama lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Fodi Kante ne sigiyɔrɔ bɛlen bɛ Fana ma Joyila mara Kulukɔrɔ région Mali kɔnɔ vraiment an ka jamana ɲɛmaa fo Asimi Goita ani colonel Duru ka taa fara baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kan an ka finitigi fɛn o fɛn k'a daminɛ sɔrɔsiw la ka taa bila douaniers policiers gendarmes la finitigi fɛn o fɛn faso baarakɛla fɛn o fɛn an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Alahu taala tanu ala ye Kidali don an gɛrɛsigɛ la yarabi ala ka Mali fan bɛɛ lajɛlen lakana sabati o cogo kelen na halisa baara ma ban. aw fana n'a y'a sɔrɔ ci k'an b'aw bolo k'a lase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 00 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ ka olu fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ye musolaka fɛnɛ a ka d'an ye k'aw fana ka cikanw lasɔrɔ. Nin bɛ dan sigi an ka bi alamisadon novembre kalo tile 23 sanba filɛ ni 23 tabalen kunnafoni kɛnɛ la Georges Atino ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoniyaw lase aw ma
ne Seyina Buchero yɛrɛ fɛ sini jumadon ni waati kelen in na ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye nka ɲan'o cɛ an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di